Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan an be bele jele fo nungu wal nyuman do bwa kari sirigi an tigira anga kenaka tali min ye sebenekelawo ani dabaji karamogo ka wuli ka jo jamana kunafoni ikado o sebenina bwa kari sirigi afora ko anga lakali ko nyumana ni kuma min bora aunda ni do fara la ka walma na jengena sebenekelawo note o bike aunga jifiyi o ngami ye kunafoni fana nyuma foto famyali bakana na bamanangana o defana bambla filila note janya kote bara ma damne kenyara ye radio so minu mbi laminina olu de be ke sababu ye min ye kunafoni ye ka jenza jamana de belajile ka soro ka damne nginyi nga kai ata goshi fo kidal kenyara ye radio so minu mbi furanjela olu ba jenza fa belajile la groupe whatsapp ko to la youtube ko to la bokasiri ka don abo kunafoni de tira chama de be minu mbi ke sababu ye kunafoni nga jenza ma minu mbe ka nzoro direct la ka don na ijebita kanal la Jaljani mafili numéro 543 numéro 543 canal plus kan ikado ambi soro fana ka direct la wasiri ki ikado amwana nzigira andafala amedjagite bolo be negewla eni ne fla tengu ne menywando ni amede yamuri dike kuna foni amba da kulu walu obebe karabaga de watu ngara naam ko bala to gobeli boga sirigi dunange kulungala kade kada atulwa ni marafakanye wasirigi mbi boni sebanye mi nuka ma nouvelle horizon nyedangura mami nye sebani ka atwade ko Mahamani Touré Mahamani Touré ko wasirigi ikadon aywa mi nye pumo ni babali pumo ye otanye ble mi ngoni nye wuli ka do ananga sika puma anga puma che ya puma na Francine Malice e ko atendo danga mawa mi nye Emmanuel Macron Francine Masage ikado ayechuki cha ka kubeleji lenge asimu guita ikado amabwa nona opuma nama nyukosa nere ni esigara fo Bamako opuma minye si kafoye anga benkula akake ningele bambali anini kuma chama inga bwani nywaje obike okuma ibisimila kunungo kunafuni sorola ninga bo kunafuni diso minu mbi Franci minu ni Franci masake ka suruno ye Emmanuel Macron uye kunafuni je ninga kunafuni sebekorofo Emmanuel Macron abila Bamako na bora Bamako abusoro ka munu salo ke gawo ndene yere nata no be beningalo kile mugama sebenekala kun na kun yere ti dore Kosena mi nye Emmanuel Macron nye ikadon ani colonel Asim Goita usera ka puma sa telefone na o puma ngoni ngeli telefone na wo ko chama no ya uni nyanje o ni mami ndume Asim Goita don miyanga ke akumurtira na so la nya ya tai na so la fin nya tai o kuma aya tigena ngana shukeleji ikado kofe to bufama ni nguma ngoni abifama ma fama farafin fama kan wo Emmanuel Macron akamana gwana dabali bana foka tuti Bon sirigi sebene gara ko akika don ay wafoi dengelin de tobu dabali ban ika je anaka here anaka se bele jile ko e ko de make Mali masake fe wa mi ngoni wuli ka doni jetemino yi Emmanuel Macron ayre jetemina ke kayi kafo aberata ni mo wuli kani je inzegere ni zora tike inzegere Bamako ko mi ni ko mi mba kono kanyeshi awma ni ndama here opma ika do me nzugo duni ninga Bamako segere naka je nyini ni ko ngera colonel Asim Goita fa ko binye kuma ibismila Mali kono sebenegala ko Emmanuel Macron kan nani ko flate bele jele ko ne hakili be minna to bu kesra ne do bi foka tuti kabina ko ni vora Mali ni irusu jamana mo yu tega di nyoma jakulu mi nuka ma ko Wagner o yesura fi jakulu minu bi kele don minu musse kele la o be gundo chama nyedon ni nguna foni ngoni mbo ikado to bu ye joro bulu da foka tuti o udumi sira munye Wagner kan nani na Mali kono Wagner se ma wolomadi sebenigala ko akika don yelma o ya na kumba do yiwa o temeni ngofe o to bu kunye bembembe aningalu njama diga kanyeshi Malima ikado yelma ubino bela jile tinyafo wa o yelma ala sagu ikado anga laje ka ko gla ikado mimba to ambela jile kana malu yelma o debina fo wa sebenigala ko ikado o koni njama di balanimbe o mingo ni Mali ni France ti a gelera foka tuti sabula to bu kunye dabalu
ni fɛɛrɛ fɔ fɔ tigɛ i k'a dɔn colonel Assimi Goïta a ma jɛn n'a ye a ma ɲɛ min kɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ taa sira fila kɔrɔ i y'a dɔn kɔni ayiwa taama kɔni kun daminɛna min ye Mali yɔrɔbaw ye i k'a dɔn baara k'u kɔ don yenna dɔɔni sɔrɔdasiw yɛrɛ kelen bɛ ka yen minɛ sɛbɛnnikɛla ko min nana dɔ fara tubabukɛ ka sira ɲɛ kan docteur Choguel Kokala Mayiga premier ministre ma min n'o taara farafin diɲɛ seleke naani jamanabaw olu ka kɛnɛ kan ONU kuma min bɔra Choguel da o ye tubabukɛ kɔnɔna fili fo k'a fɔ k'a to ten a k'i k'a dɔn o kɛra waati jan colonel Assimi Goïta yɛrɛ a ma sɛgɛ Karim Makɔrɔna i k'a dɔn a m'a wele i k'a dɔn farafin faamaw bi gira a nɔfɛ min ka yɛrɛ min kɛ colonel Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ n ka mɔgɔ foyi t'i la ɲɛ bolo di Ala ma sɛbɛnnikɛla ko maa o maa mana Ala minɛ i malo man di tubabuw kɔni ye jateminɛ kɛ kɔsa in na sa ko in kɔni n'an k'an b'a kɛ ni babali i k'a dɔn ani kumakan goman ye a ti ɲɛ min ye wulikajɔ ye Makɔrɔna yɛrɛ de y'a ɲini k'a fɔ a b'a fɛ ka tile fila taama kɛ min ye Bamakɔ ani Gawo ye min ye jamana faamaw ye n'o ye colonel Gessimu n'a nɔnaw ye o y'a jira k'a fɔ a bisimila a bɛ se ka na Dɛnɛndo min ye tubabu faama ye a bɛna Bamakɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Nouvelle Horizon mɔgɔw k'u fo ka Mamani Ture ni k'a fana fɔ a ka wulikajɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la référence du Mali la référence du Mali ko min ye Faransi ka sɔrɔdasiw ka daga min n'o kun filɛ nin ye Tɔnbukutu o kɔni o latɛmɛna anw ka faamaw ma koyi n'o ye forces armées maliennes ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ laɲini kun kɛn bɛ ka ɲɛsin nin hakilina ninnu ma wa min ye Faransi jamanakuntigi ye ko a kun t'a fɛ k'i go lokala nin ko ninnu lawaleyali la wa kɔsada in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ko kɔni kɛn bɛ nin cogo in na i b'a ye k'a fɔ Faransi a nana anw ka jamana kɔnɔ a bɛ ɲini ka san 10 bɔ ɲɔgɔn bɔ min ye taama mɛnɛ sisi ma bɔ o nakun kun n'u n'a kan kɛla fɛn min ye o de ye jamanadenw bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na Bamaji n'o ye jatigɛwale kɛbaw ye n'o ye terrorisiw ye olu bɛ se ka gɛn cogo min na fo ka wulusiw nɔfɛ anw ka jamana seleke naani kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ o hakilina ninnu kɔni o ma se ka waleya o ma sabati fana wa n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ kɔni sabati bɛ anw ka finitigilakaw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Faransi ale kɔni ye yɔrɔ ninnu latɛmɛ an ka finitigilakaw ma i n'a fɔ min ye base militaire min n'o bɛ Tɔnbukutu anw ka finitigilakaw kɔni ye a minɛ ni barika ye o y'a jira fana k'a fɔ jamanadenw kɛn bɛ ka danaya min da u kan n'Ala sɔnna ma danaya in u n'a minɛ fa wa min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye i b'a ye k'a fɔ ka kɔn kununko ɲɛ min ye Kidali ye ka taa se Tesaliti ma min ye Tɔnbukutu base fana ye nin yɔrɔ saba n'i y'o sɔrɔ jamana in kɔnɔna na ka i ka cɛdenw ko o walankata yen fan fɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔnfɛla in e b'a bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la i sago ni duguma bawo min ye anw ka finitigilakaw ye a jalatigibaw y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ saba n'o kɔni bilala anw ka sɔrɔdasiw ka bolo kan bɛɛ i b'a ye k'a fɔ hakilina caman bɛ kana siratigɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen o na sigi sen kan wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye i n'a fɔ i da tula la cogo min na i ka kunnafoni sɛbɛn kɔnɔna na min ye Choguel Kokala Mayiga ye anw ka cɛmancɛ fangabolo ɲɛma a ye taama min kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani tɔnba Jabala ma i b'a ye kɔrɔfɔ caman bɔla a da kɔnɔ ka ɲɛsin Faransi ma ka ɲɛsin Faransi ka binkani wale ma ka ɲɛsin Faransi ka jisukɔrɔ saya ma a kɛn bɛ ka waleya jugu minnu janfa jugu minnu tigɛ ka ɲɛsin anw ka jamana fɔtɔbaliba ma min ye a yɛrɛ den minnu bɛ yen n'o y'anw yɛrɛ jamanadenyaw ye n'a kɛn bɛ k'olu kɔni kɛ sanubere k'a fɔ maa tɛ se o ma n'olu bɛ kɔrɔnfɛla in na o ko ninnu dibidibi fɛn fɛn bɛ a ko ɲɛma Choguel kɔni ka kɔrɔfɔ senfɛ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ni k'a kɔni ka gundo ni k'a dankɛnɛmaya o kɔni kɛla sabu ye sa min ye Faransi ye Faransi jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni kun y'a ɲini sa k'a fɔ min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɛla tan a ko a sɔrɔdasi minnu n'olu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na k'a na wele bila o ma u na taa Faransi jamana kɔnɔna na ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ tile fila o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ko ale de kun y'o fɔ ko nka ko sɔrɔdasi ninnu n'o ye Faransi sɔrɔdasiw ye k'u tɛ taa bilen koyi nka ko dɔ de bɔ a hakɛ la n'a y'a ta k'a lajɛ min ye Faransi sɔrɔdasilakaw ye o bɛ hakɛ bɛ taa maa 500 bɔ ɲɔgɔn la nka a kun y'a jira kɔrɔfɔw senfɛ n'a ma ye k'a fɔ ko taali ma bɔ min ye 2,250 ye fo ka taa se 3,000 ma a hakɛ na jigin ka se o ma wa ni min kɔni kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka sarada Faransi jamanakuntigi fɛ n'o ye Emmanuel Macron ye min ye colonel Assimi Goïta ni a ka cɛdenw ye olu kɔni t'a la ka kala don ɲin na ka bɛn ni a ye o y'a jira k'a fɔ n'a ye Emmanuel Macron ja cogo o cogo nzɔrɔba cɛ k'a ka a sago n'a dungɔ kɛ anw kɔni ka jamana y'an ta ye an sago bɛɛ a la wa jamanadenw hami ye fɛn min ye o de bɛ kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ la référence du Mali kɔnɔna na Bokar Jara a ka wuli ka jɔ Bakari Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u
k'a ma le hogon wagatigi i k'a dɔn Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ a k'i k'a dɔn wulikajɔ kura hakilina kura yalima a na ɲɛ wa wagatigi i k'a dɔn ayiwa min ye commissaire Ablaye Kulubali i k'a dɔn u y'a wuli Ablaye Kulubali wulila ka bɔ Bamakɔ aéroport Senu na sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye ayiwa hakilina kura nin ye gɛlɛyaba de ye ni maa min bɛ a bolo dɔn i k'a dɔn ayiwa cɛja a k'i k'a dɔn a wulili kɔni hakilina caman de b'a la ni hakili b'a la kɔsɔn in na min ye ayiwa polisi 150 olu de kun yɛlɛmana ayiwa aéroport international président Modibo Keita la hali n'o y'a sɔrɔ o kun tɛ ayiwa Ablaye Kulubali nɔ ye faamaw yɛrɛ de y'a ɲini min kɔni kura minnu nana yan'u bolo ka don ca la ka ko caman ɲɛdɔn sabula aéroport ni yɔrɔ caman de kelen ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman de kun kɛra gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ayiwa wulikajɔ ma ani baara yɛrɛ kɛcogo la Ablaye kɔni wulilen u nana ni maa kura ye u ko ma ko Ibu Kebe ale tun bɛ 4e arrondissement policiso la sɛbɛnnikɛla ko commissaire Kulubali a k'i k'a dɔn baara k'a fɔ a wulila baara kɛko cɛjugu wa walima a t'a dɔn wa o tɛ nka maa bɛ se ka zole da min na i b'a ye k'a fɔ muso dɔ minɛna maliden muso dɔ i k'a dɔn dɔrɔguba de tun b'o kun o minɛna Faransi aéroport la min ye Urati Charles de Gaulle sɛbɛnnikɛla ko yalima o ka minɛni kun di nana wolo nin na wa maa bɛ ɲininkali kɛ sabula muso in kɔni ye maliden ye a bɔra Mali kɔnɔ yan ni dɔrɔgu in ye i k'a dɔn sakimɛ min b'a bolo min ye cocaïne ye kilo 4 fo kilo 5 muso in fana dusura dɛ kilo 4 fo kilo 5 o de tun bɛ muso in gun i k'a dɔn a bɔ Faransikɛw ka aéroport la olu y'a minɛ olu ye ɲininkali kɛ nin bɔra dugu jumɛn in na u k'a bɔra Bamakɔ nin bɛ se ka bɔ Bamakɔ cogo di k'a sɔrɔ u m'a f'u ye u m'a laroué a ka gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko polisi kura minnu kɔni dara caman y'a jira k'a fɔ olu ka fiɲɛ don sabula dogodogo ɲɛ dɔw bɛ yen filɛli ani jateminɛ na n'i ma mɛn aéroport baara la i k'a dɔn o hakilina i t'o dɔn commissaire kɔni b'a kan k'a ka baara kɛ cɛden ni cɛden min kan ka wulikajɔ ni hakilinaw boloda i k'a dɔn ale kɔni b'a ka baara la nka commissaire kɔni tɛna taa sakɔsiw kɔnɔna f'u ye sabula a kan ka kɛ kɛcogo min na ale b'o fɔ i k'a dɔn maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ yalima muso min minɛna o kɔlɔlɔ de yɛlɛla wa ɲininkali to bɛ bɛn nka a bɛ don min na ko bi bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn commissaire Ablaye Kulubali a ma tɛmɛ yɔrɔ la abada a ma nɔ tɔɔrɔ mɛ a ma tɛmɛ yɔrɔ la abada a ma baara jɔlenba kɛ yɔrɔ min nka ko mana taa ɲɛfɛ a ɲɛna dɔn sɛbɛnnikɛla ko ayiwa an bɛ don min na ko bi i k'a dɔn dankɔrɔba kɔni a na bila ca wɛrɛ la a mana taa yɔrɔ yɔrɔ a na sanu bere ni bɔ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la le hogon ma an b'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Zire maa min ka fasiri ye nin o ye Ismaïla Traoré ye Ismaïla ko min ye Kati kumanda ye n'o ye préfet Aruna Jara ye ko yalima k'a bɛ sariya sanfɛ wa ko bawo min ye tribunali ye o kɛlen kɔ ka a ka jaabiw bɔ ka bin min ye dugukolo mankan dɔ talen kɔ ka kalifa a la n'o o bɛ degedo Sirakɔrɔ Ɲarelakaw ani Sirakɔrɔ Ɲarelakaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ degedo Ɲare ani Sirakɔrɔ Ɲare nin dugu fila u kɔni u bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ɲini ka waati jan bɔ min ye kumanda ye n'o ye Aruna Jara ye ale min ye Kati kumanda ye e ko k'a t'a fɛ ka fara maa dɔ kan ka dɔ wɛrɛ dɛmɛ wa ɲininkali kɔni bɔ mɛ ka kɛ fasiri kɛ b'a fɛ n'i ye Aruna ka ko ta ni ka amana kɔsada in na jaabi ninnu bɔlen kɔ tribunali fɛ ka ɲɛsin k'a fɔ min ye degedo Ɲarelakaw ye k'olu de kɔni dugukolo tigiya ka kan dugukolo ka ta ni ka kalifa u la wa baara minnu ka di u ye u ka se ka o bolo da ka kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye kumanda ye n'o ye Aruna Jara ye a kɔni a ye lettre kɛ ka ɲɛsin min ye Jalakɔrɔji commune rurale conseil communal ma k'a fɔ ko min ye k'a kɔni kɛ mɛ ka jateminɛw ye ani taabolo dɔw jateminɛ yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'a fɔ ko baaraw ni lotissement kɔni baara b'a la ka kɛ maire n'a ka mɔgɔw fɛ wa k'a bɛ min ɲini u fɛ u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen jɔ ko bawo min ye lotissement ye ka taa se dugukolo lawaleli baara wɛrɛw ma ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ sariya minnu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ o de bɛ article 7 o kɔni ni décret numéro 0515 n'o ta la PRM n'a ta la article 2005 wa a bɛ modalité minnu n'o ye taabolow ye k'u maana dugukolo a kan ka cɛ bɔ cogo min na ani min ye lotissement ye o kan ka boloda cogo minnu na o bɛɛ lajɛlen maana bɛ a kɔnɔna na a y'i banba o de kan ni k'a ka lettre kɛ ka ɲɛsin conseil communal ma Jalakɔrɔji commune rurale la k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen ka jɔ ka olu kɛlen kɔ k'o lettre sɔrɔ ka bɔ kumanda yɔrɔ n'o ye Aruna Jara ye o fana ye lettre jaabi o ye lettre jaabi fana sɛbɛnla ka bɛn don min ma o de ye novembre kalo tile 23 ye san 2021 o kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ye kumanda ka lettre sɔrɔ ko nka ko kɔrɔfɔ minnu bɛ a da kɔnɔ ko olu banman bɛ fɛn min kan o de y'an ka kiiribulon ye yamaruya ni danganiya min ta k'a di degedo Ɲarelakaw
lakaw ma k'a fɔ dugukolo ka bila olu ka danganiya kɔnɔna na dugutigi n'a ka mɔgɔw k'u ta y'u ka ko ye ko wa k'olu b'a la ka baara kɛ ni o hakilinaw de ye ko nka ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kuma n'a kɛ bɛ ka kɔrɔfɔ wɛrɛ bɔ k'a bin k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka gɛlɛyaba de don nin yɔrɔ fila sigili la min ye dugu fila ye n'o ye Sirakɔrɔ Ɲare ye ka taa se Degedo Ɲare ma ko kɔrɔfɔ ni ŋunuŋunukan ni kɛlɛmisɛn min bɛ u dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ ko ni commandant ma janto bɛɛ n'o ye Aruna Jara ye k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka futinɛ ni ka tasuma de tulu bɔ tasuma kan k'a se ka tasuma ye ni ka a kuraya kɔsada fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye commandant ye k'a ye maa dɔw ci lettre in cilen kɔ ka taa ninnu babali kɛnɛ kɔnɔna na k'a fɔ u ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ minnu ka lotissement ye ani baara wɛrɛ minnu boloda bɛ u fɛ maa minnu ci la o dɔ bɛ tali kɛ Dirisa Ɲare la n'a bɛ wele ko Dirisa Bilenni Amadu Ɲare n'ale bɛ wele ko Amadu Dia nin bɛɛ lajɛlen ye commandant ka cidenw ye wa ninnu y'a jira k'a fɔ n'u ye maa o maa ye kɛnɛ ninnu kɔnɔna na u na tasuma don bɛɛ lajɛlen la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye commandant ye k'a sɔrɔ a ma kɛ commandant ye k'a to commandant ɲiniya la n'o ye sous-préfet ye ko a yɛrɛ kun taalen tɛ ka taa Degedokaw ka dugukolo ni k'a k'a yɛrɛ ta ye wa ka a lotissement n'a morcellement bɛɛ lajɛlen kɛ baba commandant na wari ba awɔ min ye commandant ye a kɛlen kɔ ka dugukolo ninnu kɔni k'a sago ye k'a to commandant ɲiniya n'o nanzarakan fɔlɔ ko sous-préfet n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a yɛrɛ kɛ mɛ préfet sisan a kɔni a b'a fɛ k'a ka dugukolo morcellement kɔrɔlen a b'a fɛ k'o dun a sago n'a dunga na ka t'i dogo jamana sariyaw kɔfɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye dugukolotigiw ye olu sen kana jɔ kɛnɛ kɔnɔna na min ye fasiri kɛbaa ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw m'u kɔfilɛ yɔrɔ kofɔlen kɛlɛ min n'a futinɛ n'a dun don bɛ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a futinɛ n'a ma dalakuru joona a bɛna kɛ sababu ye ni ka a yɔrɔ sigi ni ka gɛlɛya sigi b'a kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin ye ŋun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Exilé kɔnɔna na Ismaïla Traoré a ka fasiri don Bɔkartiriki kɔmusonin den minɛnkɛ 5 o turuli tɛna taa yɔrɔ jan Bɔkartiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon Bɔkartiriki i k'a dɔn sɛbɛnnikɛbaa taalen ɲɛfɛ n'a ɲɛf'i ye min ye Modibo ye Modibo Keita yɛrɛjɛkulu kura min sigilen bɛ n'u k'a ma mouvement bɛnkan an ka bɛnko la hakilinaw ka kɛlen ye jamana kɔnɔ i k'a dɔn o ɲɛmaa danga de Modibo Keita Modibo Keita ko a ko i k'a dɔn fɛn min ni fɛn min bi jamana kɔnɔ bi ni wulikajɔ ma bolo da ni bɛn yɛrɛ de ma bolo da hakilinaw ma kɛ kelen ye taafaw ma kɛ kelen ye i k'a dɔn an ka kɛ n'a fɔ misikulu bɛɛ lajɛlen na taa i ta damafa o dun mana kɛ diɲɛ jamana o jamana na ɲɛtaa ani dabaliw olu bɛɛ tiɲɛ a ko a wulikajɔ bolo kan min ye taama ye olu kɔni da mana Mali yɔrɔ tɛ yen min ka dɔgɔ walima min ka jan u ma taa yɔrɔ min kuma ɲɔgɔnya u ni musow kumana u ni cɛw kumana u ni denmisɛnw yɛrɛ kumana i k'a dɔn kumakan in bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen kan an jɛlen bɛ fɛn kelen de la min y'an bɛɛ lajɛlen ta ye an ka hɔrɔnya an ka laadaw an ka hadamadenya i k'a dɔn olu de bɛ se ka kɛ sababu ye min kɔni b'a to gɛlɛya min n'a baamanen bɛ Mali kɔnɔ bi bɛnkan Modibo Keita i k'a dɔn a da ser'o de ma kosɛbɛ sabula fɛn o fɛn n'o bi fɔ fɛn o fɛn n'o bi kɛ o bɛɛ lajɛlen bara ka kɛ gɛlɛya ye i k'a dɔn bana dɔn o de ka fisa bana furakɛli tuma o kuma gɛlɛya kuraw mana bɔ ayiwa i k'a dɔn i b'i ɲɛlaseli ɲɛgɛnna ni jamana den bɛɛ maa ye an ka jamana kɔnɔ yalima an n'o ka kan bi wa yanni an ka se gɛlɛya ma ko mɔgɔw bɛna an magɛn i k'a dɔn ayiwa gɛlɛya in de kan ka kunbɛ kabini yɔrɔ jan walasa i k'a dɔn tasuma kana mɛnɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa si mɔgɔ tɛ ko la bilen bɛɛ lajɛlen ɲinɛna Mali dun ye jamana kɔrɔba ye Modibo Keita mun ma bɛnka da ɲɛma danga a ko Mali kunnama n'i y'a lajɛ foyi m'a to an sera bɛɛ la foyi m'a to i k'a dɔn mɔgɔw siranna an ɲɛ k'a sababu kɛ an ye kelen ye an bɛɛ lajɛlen bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kokɔrɔ minnu ni ayiwa o nafoloba minnu b'an bolo sabula o ye nafolo de o min bilala an fɛ ka ko wɛrɛw lajɛ dɛ a k'o de nana ni gɛlɛya caman ye nɔgɔya dun maa tɛ ka fɔ dugu jɛlen dun sabula Ala ye diɲɛ don o don da i k'a dɔn gɛlɛya kura de bɛ na gɛlɛya kura minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin hadamadenya yɛrɛ a bɔnɛ ani hadamadenw ka ko labɛnw kan a ko i ka Covid-19 lajɛ nin ye kokura ye kokura min i k'a dɔn ni Ala gɔngili don min bɛ se k'a to a bɛ tɛmɛ mɔɔ na walima a bɛ fɔ mɔɔ na Modibo Keita ka fɔ la fo k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen danganiyanen don n'a ye ne bɛ n ka bana furakɛ n bɛ maa wɛrɛ ta furakɛ n bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ta furakɛ a ko mouvement bɛnkan nakan y'o de ye u ka wulikajɔ bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o de ma sanu tɛ wari tɛ tabale de bɛ gosi ka welewele da kɔrɔlen min y'an fara ɲɔgɔn ka kununko o kɔrɔlen kelen de ka segin ka na n'o kɛra i k'a dɔn Mali
min ye yele i ka don na mena an bɛɛ lajɛlen ɲɛ o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to an bɛ kisi keleku caman ma jamana mana kɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko ne yɛrɛ niyɔrɔni jamana mana kɛ bɛɛ lajɛlen ko jɔyɔrɔ jamana mana kɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko ne yɛrɛ ta fan a k'i k'a dɔn o ye kɛwale min bɛna ni gɛlɛyaba ye min ye an ka cɛkɔrɔba ye Segu minnu ka ntɛlen dɔ f'i ye an ka cɛkɔrɔba Bamadu Simaga min ye Gaku fa ye ani Madu fa ya Allah ale ni ayiwa a to ka san o san a bi baarakɛla bɛɛ fara ɲɔgɔn kan baarakɛla bɛɛ a bɛna ni kwa ye Somatara tigi ne dɔn Somatara Bamadu Simaga a bɛna ni kwakuru ye a bɛ kwakuru jira bɛɛ la a b'a fɔ nin ye mun ye bɛɛ b'a fɔ ko nin ye kwa ye a ko kwakuru a ko mɔgɔ bɛ girin a nɔfɛ mun kama a ja tɛ wa a ko wa bɛɛ k'i nɛ da la ni ne ye nɛ da la ka dɔɔnin zalo e bɛ dɔɔnin zalo Amadu bɛ dɔɔnin zalo timiya in bɛ to bɛɛ da ka waati kɛ nka n'an y'a walo kun a bɛ cɛ Boubacarissigi sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Bɛnkan Modibo Keyita a ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban o kuma tabale gosilen don tabale min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i hakili kɛ kununko ye an mɔkɛw n'an bɛnbakɛw taara ka fɛn min don an bolo o de y'an ka jamana nafolo ye wa o nafolo de bɛ se diɲɛseleke 4 nafolo kuraw la o kuma fara ɲɔgɔn kan ani taafan kelen nafan kelen kumakaya kelen o de bɛ kɛ sababu ye Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali horizon maaw an b'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara i jɔ jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Boubacarissigi mbala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays le pays maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye Isa Jigiba ye Isa ko min ye baramali ye ko yalima k'a b'a la k'i bara bɔ anw ka kiiri tigilamɔgɔw la de wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ ɲininka waati jan bɔ min ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛn bɛ baarakɛlaw ka lafasalitɔn ɲɛmaaw ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba de kɛn bɛ k'u sɔrɔ baramali société kɔnɔna na bawo k'a sabu kɛ min y'u ka tɔndenw ye olu ka hakɛ min ni k'a lafasa n'o taara wolo baarabila la baarabila min kɔni n'a kɛla sabu ye baramali ɲɛmaaw yɛrɛ ka fɔ la k'a to min ye société in ye 25 bɔɲɔgɔnko gɛrɛbu in kɔni kɛla sabu ye o de kɛla majɛ ye baramali société a ma o sɔrɔ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ 25 miliyɔn 25 wa miliyɔn 25 y'a dɔn ne m'a sɛbɛn kɔni 25 miliyɔn tile damadɔ baara naam sinon san tɛ o wala naam min ye tile damadɔ baarabila ye a kɛla sabu ye min ye lafasalitɔn jɛkulu n'o ye baarakɛlaw ka lafasalitɔn jɛkulu ɲɛmaa ninnu olu ka baarabila hukumu kɔnɔna na olu nɔfɛmaw a kɛla sabu ye société baramali a ye 25 o kɔni kɛla majɛ ye kɛnɛ kɔnɔna na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min kɔni kɛla sabu ye ɲɛmaa min n'o tun bɛ yen n'o ye Benjamin Brown ye ale ni directeur des ressources humaines olu kɔni y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka maa kofɔlen ninnu k'u gɛn ka bɔ baara yɔrɔ la baara ninnu gwɛlen kɔ u taara u ta da bɔgɔ jɛlen kan n'o ye inspection de travail ye wa kɔsada in na min ye tribunal administratif ye o kɔni ye jaabi bɔ ni ka bin k'a jira k'a fɔ minnu gwɛnna baramali société ɲɛmaaya bulon fɛ k'a fɔ u ka ta baara la kura ye wa i b'a ye k'a fɔ u ye min kɛ i b'a dɔn wa o ye maa ninnu u y'u ta tile 1 tile 2 u ye baara kɛ dɔrɔn tilala k'a fɔ ko a ye taa ka bɔ an ka baara yɔrɔ la u ye tile 2 baara kɛ n'o ye 48 heures de travail ye o kɛlen kɔ i b'a ye maa minnu n'olu kun gwɛnna kɔrɔlen u seginna k'u gwɛn kokura tun min ye baramali société ɲɛmaa yɛrɛ ye a taara sɛbɛnkura don ka ɲɛsin maa gwɛlen ninnu ma k'a fɔ taabolo dɔw bɛ u la o ni ale ka société hakilinaw tɛ kelen ye min ye garantilenw kɔni y'a jira yɔrɔ kɔfɛlen in na k'a fɔ min y'o ka directeur des ressources humaines ye dɛ n'o ye Mamadu Ashi Jalo ye o kɔni de bɛ nin ko in dibi la ni directeur ye k'a fɔ maa ninnu u kana ta baara la tuguni a kɔni kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye ɲɛmaa kura min y'a dɔn min ye Sébastien Castagnero ye o de kɔni nana ka na Benjamin Brown ni ka na o jɔyɔrɔ ni ka na o ta kura ye o maa kura min nana wele kɔni bɔ mɛ ka ɲɛsin a ma k'a fɔ min ye Mahamadu Ashi Jalo ka dibidibiliw n'a ka kurutukurutuw ye a kɔni kɛn bɛ ka kuma kulojukɔrɔ kuma min daminɛ ni ɲɛmaa kura ye ko n'a ma i janto bɛɛ k'a bɛna kɛ sabu ye min ye Mahamadu Ashi Jalo ye ni k'a bɛn dingɛ kɔnɔna na bawo min ye baarakɛlaw ka hakɛ ye ko n'o ma di u ma
ma wa min ye jamana sariyaw ye Mali faso Mali ba ka taa se fawaraw fɛ min ye anw ka jamana ye a ye tɛgɛnɔ bila kɛ BIT ka fɛn caman na min ye OIT fana ye a ye tɛgɛnɔ bila kɛ nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na min bɛ baarakɛlaw ka hakɛ ni ka makarali ni ka o kofɔ o kɔni de y'a jira k'a fɔ min ye Kali Siribe n'a nɔfɛmaw ye u ka hakɛ minɛ u ka bila a kɔnɔna na n'o tɛ a bɛ kɛ gɛlɛya ye bawo min ye nin tribunal ko min daminɛlen filɛ nin ye aw gbɛna aw nalen kɔ tribunal kɛlen k'a fɔ k'aw ka taa baara la kura ye ɲɛmaayaso u ye ɔhɔ laminɛ aw ye tile 2 tile 3 baara kɛ o kɔfɛ tugu segin k'aw gɛn tugu ka sɛbɛnfura kura dɔw ka ɲɛsin section de travail ma k'a fɔ ko aw ka baara kɛli baramali kɔnɔna na ko a ka dabila wa aw ka taa ka bɔ yen pepewu yɛrɛ de nka maa min b'a ko yɛrɛ ju la dɛ o de ye directeur des ressources humaines ye n'o ye Mahamadu Jalo ye ani ɲɛmaa kura n'o ye Sébastien Castagnaro ye Castagnaro ni min ne a kɛn bɛ ka i kulomajɔ Mahamadu Jalo ka kɔrɔfɔ fɛ n'o kɛlen bɛ sabu ye ni ka baarakɛla ninnu k'u ka baara ni ka gɛlɛya u bolo nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Isa Jigiba a ka fasiri Boubacar ko maa nugu ka ɲi dɔnbaga bisi ngalo Boubacar maa nugu ka ɲi yɔrɔ o yɔrɔ o y'i kɔnɔbara ye n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le jour tile nin y'a boli ko siɲɛ 363 ye maa min ye sɛbɛnni in kɛ Boubacar a to a de ko Madihawa Kebe Boubacar i k'a dɔn i tanu ni n'a bɔra diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Boubacar o b'a jira k'a fɔ nkalon ma da i la siga t'a la o ni fam min ye nin duwakun ye u y'u bolongɔni ɲɛsin muso min ma Mali kɔnɔ k'a fɔ a ɲɔgɔnna tɛ farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen la a ka baara kutumu kɔnɔ nin duwakun in kɔnɔ o kɛra directeur général Anazɛ Boubacar i k'a dɔn maa tanu dɔw bɛɛ lajɛlen kana bila k'i sadon kɔnɔ min ye Madame Doumbia Jaaji Sahɔ i k'a dɔn nin muso ye muso ŋana baarakɛla i k'a dɔn a bɛ yeli kɛ kosɛbɛ Boubacar i k'a dɔn a ka cɛsiri ni wulikajɔ o kɛra sababu ye cakɛda min n'a b'a kunna o de ye Anazɛri a ka yelen bɔ hali n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ dibi la n'olu b'a fɛ diyagoya fo ka to a kɛɲɛ ta k'a sɛgɛrɛ o ni famu kɔni filɛ k'a sabakɔrɔtanu nin ye yarɔ olu tɛ wari ɲini Boubacar a ko ni muso in min ye Madame Doumbia Jaaji Sahɔ n'i y'a mɛn galabu tigi n'i y'a mɛn wulikajɔ tigi ani filɛli tigi ni muso in don dɔw k'a ma ko ayiwa gendarme de route Boubacar i k'a dɔn Madame Jaaji a bɛ fɔ ten a bɔra jamana min na o de ye Bafulabe ye sabula a ye kalan daminɛ kalaw kɛ Bafulabe Boubacar ni ka laban ka yɛlɛ lycée Badala i k'a dɔn o wala salulen min kɛ a jirala k'a fɔ a tɛ ka kalan bilen fo Faransi jamana na sabula hakilina min b'a la ni hakili min b'a la a denmisɛn ma Boubacar i k'a dɔn o tuma u k'a bila ka taa Faransi a taalen Faransi i k'a dɔn a taara droit d'auteur i k'a dɔn a y'o de kalan kosɛbɛ Boubacar ni ka laban ka wuli ka jɔ kɛ u ko min ma droit international des affaires université DESCAT Paris 4 ya Allah i ni ka kalan bɛ ma se o a bara t'an bɛɛ di université kelen Boubacar i k'a dɔn o wala jɔsilen kuma min n'a tilal'o kalanw na tubabuw y'u boloma d'a kan min ye Madame Jaaji ye Boubacar i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ bi a bɛ Mali kɔnɔ n bɛna n'i ye k'o ɲɛ f'i ye tubabuw kɔni a tilalen kalan na tubabuw y'u bolo d'a kan Boubacar i k'a dɔn sabula a kɛra major de sa promotion ye Boubacar université la a bɛ tila kuma min sɛbɛnnikɛla ko a tilalen min ye tubabuw ye u ko yɔrɔ min ma ayiwa Warner Music olu de fɔlɔla k'a ta Boubacar olu y'a ta kuma min wulikajɔ bolo kan i k'a dɔn a wa diɲɛ seko ni dongo ani fɔlikɛlabaw bɛɛ olu dɛmɛ ni u ka niyɔrɔ la Boubacar i k'a dɔn a nan'o baara daminɛ Sénégalikaw ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen u ko min ma Youssou Ndour Youssou Ndour o b'a wele cogo min na i y'o dɔn wa patron ala ni a kun ka kɛnɛ ala ni a bɔ farafin fɔlikɛlaw olu dɛmɛni Boubacar i k'a dɔn sariya ani tiɲɛ kan Youssou Ndour b'a wele de ko patron min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye i k'a dɔn a nana baara caman kɛ ni ka laban min ye assurance ye Boubacar i k'a dɔn a nan'o fana baara daminɛ u ko tubabuw ka cakɛda min ma ko groupe AXA Faransi Boubacar a nana baara daminɛ o cakɛda fana na olu fana ko k'u t'u bolo bɔ a kan abada fo kana se san 1985 i k'a dɔn a laban nana ye sa k'a fɔ
min ye nin dɔnniyaba in ye nin kodɔnba in bɛnɛ na ne dun n bɔra jamana min na o ye Mali ye Mali muguba de bɛ i k'a dɔn ne ni ɲɔgɔnnaw na o kuma a ye faso sɛgɛrɛ Watiriki a ye faso sɛgɛrɛ yanni tubabuw ko bolo bɔ a k'a ma ja abada a ye tɛmɛ ni min kɛ min ye Universal Music Faransikaw fɛ yen Warner Music Faransi Watiriki nin bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye a ka ko caman dɔn jɛnsɛnali folikɛlabaw ani farafinna folikɛlabaw al'olu nana ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ Watiriki sɔrɔ barika ka bon yanga ka bon nka a ko fɔ faso sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn waati kelen min n'a bɛna faso la min ye o don Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga na olu nana sɔmi k'a fɔ nin maa kalaninba ye an ka nin wele Watiriki k'a dɔn u nana wele bila a ma min ye jamana kɔnɔ min ye san 7 tɛmɛnen kɔfɛ Watiriki i k'a dɔn ayiwa Paris min ye cabinet d'avocat ba dɔ ye a y'o fana kɛ 16e arrondissement la Faransikaw fɛ yen Watiriki san 7 a tilal'u bɛɛ lajɛlen la daji Sakɔ a sɔrɔla ka don faso la Mali faamaw olu ka naka mɛn yɔrɔ bɛɛ olu ye welewele da kɛ Watiriki i k'a dɔn waasa wuli ka jɔ ka bolo da joona sɛbɛnnikɛla ko nka min kɔni ye Faransi a ye nɔ to yen sabula min u ko min ma tour Crespa i k'a dɔn Mali DS Conseil cabinet de courtage d'assurance Watiriki i k'a dɔn nin cɛkɛda ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra fɛ e ko wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan o yɛrɛ de m'a to min ye faso a ko o magɛn wa a nalen sera Mali i k'a dɔn a ye baara kɛ yen sabu cabinet de courtage min bɛ yen n'o ye assurance ye Watiriki i k'a dɔn a ye baara kɛ yen ani compagnie d'assurance min ye ayiwa i ka cɛ ka yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ comité n'o kelen tɛ ayiwa Watiriki tuma min n'a nana wuli ka jɔ bolo da ni ka cɛsiri bolo da faamakuraw nana dɔn ha ka ja ni muso min filɛ nin n'a ma wele bila nin ma dɔnniya min bɛ nin na san 2014 i k'a dɔn awa Ibrahim Boubacar Keita ka cabinet u nana wele a ye waati kunkurunin kɛ Watiriki a laban na sa ministère de l'économie numérique olu fana nana wele ani ministère de la communication jamanakuntigi Nagakɔrɔla u nana wele a yera k'a fɔ ha ka ja ni muso in i k'a dɔn nafa wɛrɛ b'a la o de la ayiwa min ye anagɛri ye i k'a dɔn donnama in kama u bɛ lomo lanba la u y'a wele ka taa yen kalifa a ma wuli ka jɔ bolo kan ni cɛsiri bolo kan Watiriki i k'a dɔn muso in ni sɔnnabaliya de bɛ ɲɔgɔn na sabula nin jamana siraw i k'a dɔn olu bilalen bɛ ka sira lakana n yɛrɛ bɛ se ka sira lakana dɔn cogo di ni ne yɛrɛ tɛ sira min bolo n tɛ sira dɔn saa kalo 12 Watiriki i k'a dɔn u bɛ boli a nɔfɛ de Mali siraw kan ka taa ɲini kɔni ayiwa a tɛ sigi o cogo di Watiriki sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ni muso kelen i k'a dɔn ONU femme olu de ye taamasiyɛn kɛ ni ka nin bonya in ta k'a d'a kan ka sababu kɛ a ka cɛsiri ni wuli ka jɔ a bara ka min kɛ jamana in sirako la Watiriki i k'a dɔn lakana ani a bɔ siraba bolibaw olu bɛ lakana sɔrɔ cogo min k'a kalo 12 a yɛrɛ b'u nɔfɛ a yɛrɛ bɛ mobili kan k'a boli sira Watiriki an bɛ don na ko bi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn muso furulen don den kelen b'a garijɛgɛ la Watiriki hali bi n'a ka bi jamana sirako lafiya bɛ na siraba ka bolili o bɛ se ka kɛ lafiya yɔrɔ cogo min o de y'a ka hami ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ a bɔ le jour kɔnɔ tile le jour ma b'u fo ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pélican maa min ka fasiri ye nin ye o ye Gawusu Madani Traoré ye Madani ko min ye anw ka jɛkuluba min bɛ yen ni a ɲɛmaya ta bɛ ka di Maître Tal Naja Biwule ma min kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ u ka hakilina min bɛ yen ko dɔ kɛra u ta ko sabanan o baaraw bɔra ka kɛ an ka ɲɔgɔnjalajɛsoba dɔ kɔnɔna na n'o ye Centre International de Conférence de Bamako ye n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye dantɛmɛwale minnu n'o bɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ma ha ka ja musomaninw ma n'a bɛ wele ko violence basée sur le genre o kɔni nin jɛkɛda in n'o ye nin kɛnyɛrɛye jɛkulu ye ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ u ma wa kɛnɛ in a dawula n'a bonya n'a makama kun t'a mɛn ka di maa min ma a donnin kama o de y'anw ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛw bɛ se ka don ba la cogo min na a n'an ka kiiriko n'o ye Hamadun Kasoge ye ka taa se anw ka première dame kɔrɔ ma ni a fɔ awɔ o de do kɛ an ka première dame kɔrɔ ma n'o ye Minto Dukure Traoré ye première dame kɔrɔ joni jɔnkuda bamanan bɛnkɛ joni bɛnkɛ bamanan kɛ seli dɔrɔn bamanan ne de bɛnkɛ don jɔnkuda ye ne de bɛnkɛ ye mais c'est tellement bizarre jɔnkuda muso o ye ne cousine de ye ayiwa yarɔ ko ɲamina dɛ ko ferekelen
min ye madame Mintu Dugure Traoré ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka taa se sigida 4 na o maire ma min n'o bɛ Bamakɔ district la yan min ye Adama Berté ale tun kɛn bɛ ka mairie ni ka o jɔyɔrɔ fa min ye an balaka maa fila bɛ yen minnu n'olu bɔla an kɛrɛfɛ jamanaw na n'o bɛ tali kɛ Kadijatu Touré la n'o ale bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana kan ka taa se Sénégal jamana maa fana tun bɛ o kɛrɛfɛ n'o ye Ndeyi Bineta Leye ale n'i y'a ta k'a lajɛ u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ fɛn min ma o de y'an balakaw gɛrɛndɛ mun d'a bɛ ka ɲɛsin u ma o bɛ se ka juru bɛ se ka yoba cogo min na f'a ka ja gɛrɛndɛ in yɛrɛ ka se ka dabila ka ɲɛsin an balakaw ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye ɲɛmaa yɛrɛ ye yan'a ale bɛ kɔrɔfɔ ta kɔrɔfɔ dila maire min ma n'o ye sigida 3nan maire ka ciden ye ale y'a jira k'a fɔ nin ye hakilina belebele min ka kan ka kɔrɔma don kosɛbɛ ko min n'o bɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ma ko n'i ye muso lafiya bɛɛ k'i ye jamana lafiya bawo musow ka lafiya n'u dusukun n'a ɲɛna an kɔrɔ a bɛ kɛ sabu ye k'an gɛrɛjɛgɛ ni k'a yiriwa wa min ye musow kɔni n'i ye ji bɔ u ɲɛna ko min ye taabolo caman ye n'o ye bɔnɛ ye e n'o ye i ɲɛna sa an kɛ muso tɔɔrɔbaw ala ka n'u lafiya maa ma bɛ muso tɔɔrɔ ala ka n'i lafiya a bɛ fɛ ka kɛ jibo ye wa awɔ tiɲɛ la muso tɔɔrɔ man ɲi fa bi caman d'a ma tɔ minɛ foyi tɛ muso tɔɲɔ kɔ a bɛ kɛ cogo di a ko wa musow fana tɛ man kɛ waati dɔw koyi o fana ka fɔ dɛ an kɛ kana tigɛ n buramuso ye mun k'e la bi mun kelen b'e la bi kɔni e bɛ ne tɔ dɔn gɛlɛnw n'aw ma ta sara de ka sɔrɔ ka bɔ o bɛ y'a ye fasaden kɔrɔ an t'a wo maa si la maa b'i ta sara muso la fasaden kɔrɔ o non métiminaire nam min ye n'o wɔrɔnkalo tile tan ye o min kɔni bɛ taa diɲɛ kɔnɔ diɲɛ san o san k'o kɛ journée internationale des droits de l'homme ye wa i b'a ye fana min ye wɔrɔnkalo tile 25 ye o fana bɛ taa ni k'o kɛ ka ɲɛsin dantɛmɛ wale min n'o bɛ taa ka ɲɛsin an balakaw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya n'u dusukun n'a ɲɛna an kɔrɔ a bɛ kɛ sabu ye k'an gɛrɛjɛgɛ ni k'a yiriwa wa min ye musow kɔni n'i ye ji bɔ u ɲɛna ko min ye taabolo caman ye n'o ye bɔnɛ ye e n'o ye i ɲɛna sa an kɛ muso tɔɔrɔbaw ala ka n'u lafiya maa ma bɛ muso tɔɔrɔ ala ka n'i lafiya a bɛ fɛ ka kɛ jibo ye wa awɔ tiɲɛ la muso tɔɔrɔ man ɲi fa bi caman d'a ma tɔ minɛ foyi tɛ muso tɔɲɔ kɔ a bɛ kɛ cogo di a ko wa musow fana tɛ man kɛ waati dɔw koyi o fana ka fɔ dɛ an kɛ kana tigɛ n buramuso ye mun k'e la bi mun kelen b'e la bi kɔni e bɛ ne tɔ dɔn gɛlɛnw n'aw ma ta sara de ka sɔrɔ ka bɔ o bɛ y'a ye fasaden kɔrɔ an t'a wo maa si la maa b'i ta sara muso la fasaden kɔrɔ o non métiminaire nam min ye n'o wɔrɔnkalo tile tan ye o min kɔni bɛ taa diɲɛ kɔnɔ diɲɛ san o san k'o kɛ journée internationale des droits de l'homme ye wa i b'a ye fana min ye wɔrɔnkalo tile 25 ye o fana bɛ taa ni k'o kɛ ka ɲɛsin dantɛmɛ wale min n'o bɛ taa ka ɲɛsin an balakaw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'annonceur Marietou Konate nin ye a ka magwan ye Marietou ko min ye Orange Money distributeur ye e ko u t'a fɛ ka wari wɛrɛ sɔrɔ min ni u ka wari yɛrɛ hakika tɛ kelen ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ kulekan kɔni bɔn bɛ ka bin a bɛ ɲini ka waati jan bɔ sa bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na min ye Orange Money ɲɛmaaya bulon ye u ye bataku ci maaw ma k'a jira k'a fɔ min y'u ka taa wari bila walima ka wari ta ko min ye tɔrɔmɔɲɔ ye k'o tɛ sarala o la min ye wari cili kɔni ye o hakɛw kɔni o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen bɛ wa o sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ ɲɔngiri la nka ka taa wari ta min ye k'a fɔ k'i kan ka musaka de sara ka fara o kan k'o kɔrɔfɔ k'o kɔni ye distributeur ninnu ka sonyali wale dɔ ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw kɔni minnu dala ka taa ni a waleya y'u sɔrɔ n'u y'a jira k'a fɔ min ye u ka wari tatɔla min ye distributeur ye n'o ye Orange Money ka cɛbɔ min n'o bɛ u ka sigidaw la walima u ye baara opération ninnu kɛ yɔrɔ minnu na o kɔni y'a jira k'a fɔ ka taa se 40 ma fo ka taa se 50 ma se fɔ wari la k'i b'o de sara bawo min ye wari tatɔla ye walima ka wari bila ko hakɛ dɔ bɛ yen k'o kan ka di olu ma k'o de ye olu ka sɔrɔta ye ka taa sɔrɔ olu ni Orange Money service ɲɛmaayaso o bɛna fɛn min kan o de ye min ye wari bilatɔla ye dɔrɔmɛ 1 tɛ sara o la min fana ye wari tatɔla ye o hakɛ min n'o kun fɔ mɛ ni bɛɛ lajɛlen b'o kalama camanba de fana bina ka bɔ o la min ye nin distributeur ninnu ye
ni jando make be ko ni mala ka malide ko ni so ye dona duguje ko yale ma maliye ka here de be a malide nyo juli minina wa ni ngali bo me ka ke mare tu kuna te be mi ni orange money distributor nunu ye ni zomba kule nunu ni dansigi make nunu ga wole ya kejugu nu ka tabulo jugula abina ga sabu mi ye service orange money ni ga chaman ba de bo o ka kliana bo ma chaman ko ni bimbe ni ku nyimi chaman wana be nu ga me ka ngoye nyimi ame donu ni ko bi ku ya jira ka fo ko mi ye orange money yere ko lugu na bo aka ni ga ta o fa de nga ga ro la wa ni we sebe mina ya sama ka bo mi ye annonceur ye maretu konate aka fasile do bordiri mi ye orange yere sumbai olu keleme kan noya ke oni minu njele do barala no distributeur olu de ka kolobo kalaba yin o tewa oro bordiri membulo buwa ka do mbi boni sebe minu ka ma nouvelle horizon nyedangura akadina o date bla nyen negetena ko ni nye alimaso ka fatiri alimaso ko ika don aiwa aka réseaux sociaux adonba do min do ay ko umu samake ika do ya mena ka do kasola ha kaga wuro fa yayi bondigi semene gala ko polisu ka syndicat ika don aiwa olu de ko ni jelaki boka bi umu samake ka umu samake akra sababu ye sharatu ko bulu mana bo an no fe minye abo wuli ka joni jetemile ika don uko mimma depo wa ka jugement yere ka fo marsikalo kletan wolo bla en 2022 abara ka polisu do fana ha a polisu do la mari ko nga polisu do anye out man yata tenina na wa abe kono ko ni jago yo jago ni jago de ko jago tede awo la mari ko nga madu wa tenimbe aka uga teni madu do me obi kashugodi aiwa o ya da obado ni nyanje ayo ke kito america wa balma ayo ke anale yande ya ininge bwa an bu ta america so hasila goyi ni aka on naya ni america do ale be nyina mingo atara ga jabore to jugo jabore to amma jugula ko ayela bana bwa gar sirgi dilika minye umu samage sabani gala ko ako facebook ka ana bwa da kwa mabben de san ko cliche gi san 2021 ika don aye wuli ka jodo ke ugo mi ma video en direct ika don abital ke ka nyeshi polisu ma polisi minu mbe ke jama do suma ma ika don ko uluni abo moto tigi do bla la nywana o kera nyana minge ale ko ni madanzoro la o mingera sa mi make ale ko ni o bela jile fo réseaux sociaux ka sabani gala ko ako ayere bi puma ayere nyana ayere ko alere finitiye o temene ngofe awa minye commissaire koroy o denyale o ni bela jile fo kundu yejumenye aywa ere finitiye la ka ni tara olu mafiata ka kuma fo kuma mi ni tiete kelenye ay ka don ako gelara ko be Asimu Goita wele colonel Asimu Goita no ma wuli ga joke polisu keleme ka dane ma wole ke fandon na polisu keleme ka fandon digite ko bibi moka akuma kacha ale rafata polisi wa o ka refa kontor nguma ngone wo minye abo polisu ka syndicat bolo mimbe nuka mako ay wa syndicat de la police nationale SSPN ika ro Bouakar Arama oroni bele jilela o boraka kuna foni dige ko ingera katugo mina o bora ko nyefo ako bamandia barka buenin be bingani barka buenin be shuto la kleto la polisu bi balika bo u ka salo la u bi makulu mine ako polisu ka boli ni nduna mangama ika don abodugula mo were de toro la min woni bako jikora ni avanye dugu de ndoro le do bingani wole ni abobo shindigila o polisu bi to ka balika bo klefe u bi bo shufe ako ode u ka bolu do seve u ye kamale vla aboninga flefie ula u be mutoka fle ko ni vie kele sina ki kwada te digi o muto bolla o mabulu yoro soro u yo mina minge u ya nyinga ko muto e joni ndai ako aleta muto o ni muto itae nani asebe sebe masoro alaba na tukuni ko muto ye ayra ko no polisu ko lata okuma e yen mani nyeka soro e de bina anga ta sa polisu sola e wo muto anyebe soro sabla alaba na ka kuma langulu wo polisu nyena akika du bo kuma fanana ma wora fana be o fanana na aywa jelaki bade bi polisu ka ke prempre yo fana che na dara polisu la bi nyena bo o anake umusa make temendo ko ni nyedara ninga ale reta don aywa kuma minu wora walma aywa min de na polisu ale ko ni sina ki ke aywa video kati ake video ka polisu fana sina ka ta jelaki bla aywa tribunal la woro be usina ka ta salo ka datu sebene kala ko aywa minye aywa kalo fla fo kalo saba akone be kaso la sa fo do de abina kiri o ami doni na kobi o na
sɔrɔla Ameriki i k'a dɔn o finitigila ka don e ko na mɔgɔ ɲɛ ye bi o fɔ ni don ni mun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ni k'a bɔ ayiwa Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Nouvelle Horizon mɔgɔw karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne hakili la sɛbɛn min n'o kun dila ma ɲɛmɔgɔya bulon fɛ sɛbɛn in kɔni a minɛ sa ni na Boubacar Sidiki an bɛ foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin Kisi Ture Kisi Ture i k'a dɔn spécialiste automobile i k'a dɔn mobile de luxe dakabanaw i k'a dɔn walima ka chargement kɛ ka conteneurs charger k'u fana ɲɔni yɔrɔ yɔrɔ ka di k'u bila ka taa ye Kisi Ture maliden don min sigilen bɛ Dubaï jamana na a wele 00 971 58 i k'a dɔn ayiwa 873 62 75 n'i y'a wele ka ban hali n'i ma taa Dubaï i mago bɛ fɛn min na n'o ɲɛ f'i ye établissement Maju Sɛnbara san yɛlɛma o san yɛlɛma établissement Maju Sɛnbara a b'i tɛgɛ fa k'a sɛbɛkɔrɔto minɛn o minɛn n'o bi feere i k'a dɔn établissement Maju Sɛnbara la a kɛra Samsung a kɛra minɛn wɛrɛ ye climatiseur fara congélateur kan o n'a damanda bere dalen don a sɔngɔ k'u k'a ɲɔngiri waasa bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn ka se ka wa san yɛlɛma jabɔ min ye finiko ye le géant du prêt-à-porter kɛwɛrɛlakaw ka bɛn le géant du prêt-à-porter dankɔrɔba wulila a mɛnna pantalon ni chemise ni costume ni veste samara ani soulier i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kelen bɛ an na foli ani tanu kɛ ka munumunu salo kɛ new shop kɔnɔ Baba Traoré Mamutu new shop bitigi belebeleba fila place souvenir la ani ACI kɔnɔ waasa bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya sɔrɔ san yɛlɛma na Kisima boutique n'a y'i diya a fɔ ko Kisima Tarama an ka foli ani tanu b'a ye jamana in essence ko bonya a n'a karama a bɛɛ lajɛlen ka di yara walima ni maa min ko ko essence ɲuman bɛ n bolo n bɛna gundo f'i ye essence o essence bɛ feere Mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ kelen maa si essence dingɛ tɛ maa si wɛrɛ bolo a bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ kelen nka essence ɲuman a fɔ yara wal ayiwa sabula olu mana bɔ ni essence ye jamana wɛrɛ la a bɛ lajɛ de machine na k'a traiter nɔgɔmisɛnnin fɔ awɔ n'a qualité ka ɲi n'o tɛ a tɛ feere e ko mun ne bɛ min da o kan o ye foli ni tanuli ye ka ɲɛsin boutique électronique de la nation ma Umaru Dia n'a badenw u bɛ anw lamɛn an b'u fo fo ka taa se min ye Cheikh Gawusu Jara n'a furumuso Asan Traoré u sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kalabankɔrɔ Kulobilenni ma Boubacar waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan min ye farikoloɲɛgɛkɛlaw ye olu labɛnnen bɛ nɛgɛ ɲɛ 13 dana ma gosi coyi olu bɛna u k'a da farikoloɲɛgɛ kan fana t'o ma dusu in na segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen ka nɛgɛ ɲɛmɔgɔ ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali an bɛ jigite i k'a dɔn nɛgɛw Boubacar Sidiki Daba Tunkara wa salam